وعن أبي أيوب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شام رمضان ثم تباه الست من شوال كان كشيام الدهر رواه مسلم أبي أيوب ko ko ciden ko ni mɔgɔ min ye sunkalo sun ka fɔri ka dafa pewu i ye tile wɔɔrɔ sun salincini kalo la a bɛ komi i ye san mumɛ sun balima sunkalo a banna mais hari bi nafila sun bɛ tile wɔɔrɔ sun bɛ dɔnnikɛbaaw ko tile wɔɔrɔ sun i y'a dɔn sunkalo sabani kɔnɔ an bɛ sun nafila sun bɛ ni sunkalo sara fana min ye salincini kalo ye tile wɔɔrɔ sun bɛ dɔnnikɛbaaw ko nin b'a yira a bɛ komi ni sali fana arakan naani b'a bolo a ɲɛfɛ sali fana kɔfɛ arakan fila b'a nɔfɛ min ye rawatibu nafilaw ye ala ye nin nafilaw fana kɛ sunkalo ye sunkalo ye sabani kɔnɔ i bɛ sun ni sunkalo tɛmɛna fana nin kalo la i bɛ tile wɔɔrɔ sun awa nafa dɔ ye mun ye fana ciden ko tile wɔɔrɔ sun bɛ komi i ye san mumɛ de sun parce que mɔgɔw n'i ye baara ɲuman kelen kɛ ala ye a b'a sara tan de i ye sunkalo sulu min kɛ tile bi saba o bɛ bɛn san ye san ye kalo tan ni fila de ye sunkalo bɛ jɔ ni kalo tan in ye kalo fila tile bi wɔɔrɔ tile wɔɔrɔ sun in fana bɛ jɔ ni o ye kuma laɲini ye nin de ciden bolo n'a ko a bɛ komi i ye san mumɛ sun a baraji bon tile wɔɔrɔ sun min filɛ nin ye sunkalo juru bɛ min na e tɛ se ka sun dɛ fo e k'i ka juru sara de fɔlɔ parce que ciden ko n'i ye sunkalo sun ka fɔri de i bɛ tile wɔɔrɔ sun nin kalo la mais ni sunkalo juru bɛ e la e ma sunkalo sun ka dafa fɔlɔ e tɛ se ka tile wɔɔrɔ sun in kɛ kelen a filanan ye hadisul kudusiya min fɔ ala ko jɔn tɛ a yɛrɛ gɛrɛ ne ala la foyi ye min ka di n ye ka tɛmɛ farida kan farida min b'i kan na fɔlɔ i k'o sara o de bɛ tile wɔɔrɔ sun in ɲɛ ni juru b'i la e tɛ se ka tile wɔɔrɔ sun in kɛ i b'i ka juru sara fɔlɔ awa tile wɔɔrɔ sun in i bɛ se k'a tugu ɲɔgɔn na i bɛ se k'a sun ka tigɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na baasi si t'a la n'a ka di i ye fana nin kalo tile tan fɔlɔ i bɛ se k'a sun n'i b'a bila fana tile tan cɛmancɛ i b'a sun n'i b'a bila fana fo kalo tile tan laban i bɛ ka tile wɔɔrɔ sun baasi t'a la tile wɔɔrɔ kɔni ka sɔrɔ salincini kalo in kɔnɔ i y'a sun a yɔrɔ yɔrɔ i y'i tugu ɲɔgɔn na o u y'u tigɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na baasi t'a la tile wɔɔrɔ ka sɔrɔ a kɔnɔ dɔrɔn mɔgɔ min n'i y'a bila yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ tɛnɛnsun kɛ ani alamisa sun n'a ka di i ye yɛrɛ e b'i ta kɛ tɛnɛn tɛnɛn i bɛ sun alamisa alamisa i bɛ sun ni tile wɔɔrɔ sun ŋaniya ye a bɛ tile wɔɔrɔ sun in n'i ka tɛnɛn sun n'i ka alamisa sun a b'a ta ye n'a ka di mɔgɔ min ye fana kalo kalo tile saba sun n'i ye tile wɔɔrɔ in sun n'u bɛɛ ka ŋaniya ye a bɛ tile wɔɔrɔ sun ɲa i ye kalo kalo tile saba sun a b'o fana ɲa i ye dɔnnikɛbaaw ko tile wɔɔrɔ sunni ni min tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan sunkalo juru sarali k'a fɔ n bɛ n ka juru sara n bɛ tile wɔɔrɔ in sun a bɛ kɛ n ka juru sara fana siɲɛ kelen ayi o tɛ se ka ɲɛ parce que o ye farida de ye ani nafila tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan farida in de bɛ k'a dama mais ni a bɔra o la ni mɔgɔ min ye tile wɔɔrɔ in sun nin na a b'i ka alamisa sun n'i y'a kɛ alamisa la ani tɛnɛn a b'i ka alamisa sun n'i ka tɛnɛn sun bɔ i ye n'i ye tile wɔɔrɔ in sun fana a b'i ka kalo kalo tile saba sun a b'o a bɔ i ye bon n'a y'a sɔrɔ muso minnu bɛ kalo bɔ kɔnɔ bon n'i sɛnɛyara kalo tɔ la i b'i ka tile wɔɔrɔ sun mais n'i ma se ka hari a sun kalo bɔ in bolo n'a y'a sɔrɔ san o san i tun b'a sun ala b'a baraji d'i ma ni kalobɔ darura de y'i bala la san o san i b'a sun mais ni n kalo ye tile wɔɔrɔ in y'i sɔrɔ i ka kalo bɔ la i ma se k'a sun nin kalo kɔnɔ ala b'a baraji sɛbɛn i ye hari n'i m'a sɔrɔ ala b'a a baraji sɛbɛn i ye donc ala an bɛ ala deli a sun ala ka nɔgɔya n ye hadamaden bɛ nafila nafila mɔgɔw kana jate minɛ fana ko tile wɔɔrɔ sun ko a tɛ da minɛ ka da bila dɛ ayi mɔgɔ dɔw bɛ se ka kɛ salon i y'a sun bi ɲinan eh, ɲinan i bɛ se ka to yen foyi t'i la nafila don ayiwa ni mɔgɔ min dɔw fana i bɛ se ka tile saba sun a kɔnɔ hali n'i ma tile wɔɔrɔ in bɛɛ sun ni se kɛra ka tile saba min sɔrɔ a kɔnɔ o sun hali n'i ma dafa. Parce que ciden ko nafila sunbaga, a ko i yɛrɛ de i yɛrɛ ka ɲɛma ye. N'a ka di ye, i n'a dafa, n'a man di, hari n'i m'a dafa. Donc mɔgɔw ka ninnu jateminɛ k'a fɔ i tɛ se ka tile 6 dɔ su ka dɔ to yen. Ayi, dɔ bɛ se ka su a la ka dɔ to yen. I bɛ se ka su san dɔ la, i bɛ se ka to yen san dɔ la. Nafila de don, e yɛrɛ de y'i yɛrɛ ɲɛma ye, baraji ɲini de don, wajibi t'i kan. An bɛ Ala deli, Ala ka sun nɔgɔya an ye. Hali bi an bɛ min fɔ denmisɛnninw, a y'a jija dɛ. Denmisɛnninw ni musow bɛ lahala min na, a bɛ diinɛtigi bɛ nisɔndiya, parce que diɲɛ ka kafiriw y'u ɲɛsin olu fila de ma k'u kɛ minɛn ye n'u bɛ silamɛya kɛlɛ n'u ye, ka silamɛya tiɲɛ n'u ye. N'an y'an jija ka musow minɛ u la, n'an y'an jija k'an ka denmisɛnninw minɛ u la, o ye silamɛya kunkɔrɔtaba de ye. Ciden ko ni'amatani maghbunu fihima kasiru minan nasi, asihatu wal faragh. Denmisɛnninw, kɛnɛya minnu b'aw bolo, temps min b'aw bolo, kana faratɔ la dɛ. Ciden ko nɛɛma fila bɛɛ, a ko hadamaden caman de pɛridila o nɛɛma fila la: kɛnɛya wagati ani temps b'i bolo wagati min. A kana tulonkɛ kɛ ni wagati fila ye. Silamɛya mako b'o la, diinɛ mako b'o la, silamɛya mako b'o la. A y'a jija. An bɛ Ala deli, Ala ka n'aw sabati, Ala ka n'aw dɛmɛ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.